balima o ani nyakuma segu tungara ka video konna oro do be no a video be clip la bo passage de ne ko ngo an be président soutenir tien de kan ngambe asimi soutenir tien de kan nga wangante ngalon tege bli voilà o koro e munyi ka foyena d'abord kuma do kuma fo président ere de kande ama fo ko mali de ama fo ngo transition de aishi ango président ere jogodo de kuma fo président kan a main transition ma abe transition imagine no ne de ko anya makun bli awa ne tena makun anya pasa an bora ka démantili chamanke ma anya an démantili chamanke mogoma ne wole ko ngalo no tiente mogoma do ne dade ayi ne ere de bora pasa ante fe fenga président so anya sutara di mais on voit que anya sutara ka kuma dugo la wala sa ko be dabla ma anya bala ko te ka dabla enfant ne fana bora wa ante o de ngalo te bli l'armée malienne monte en puissance ou est tien di ma réalisation ni transition ye bara muke politicien ka sambi saba o make ou est tien de ye transition ye kidali libéré armement niveau la transition ye kidali libéré mais côté d'obé nya fo ka tementena siga kan pour ne pas que moko fa ke bezuwer oui parce que ne be nga jamana benen fe puis ne te président simi contrôle ne de ko président ere jogo do de be ma fo ngo transition de ngo président ere de jogo do be nganya sutaraka awane ta sutaraka ble awanganya ngalon tege ka sutara woroni nka ali abe ali korone kona be fo ni bi se ka ngalon tege ka glani ke be ngalon tege ka glani ke mene ma fo nganya ngalon tege ka transition ga sanduru ou be sanani be ko soutenir ngalonga transition e baramu ke armée mana transition baramu ke défense la debi Modibo Keita bora la de Moussa Traoré ma simana Mali kono kiye Mali armée sangorota ka temen ni transition ka o etiedi yoro mi ne be présent jalaki o yoro ne o fontena sigo kuma o kambli voilà ayo kuma o fo abe nga video korola parce que o be bezinu de créer wala se ka to ka siga ka tla ko fana teke ko bla se ko tungara bora bitikoni abora simi ka abora non ne ta simi contrôle ne te machi contrôle ne be kuma wati do de la mokoma ka pression ke mais ne tate umbi contrôle bada ayi parce que ni be kuma bi harama de umbi la me wulu bi la me jakuma bi la me moado akiliga bonita obi la me I akiliga boni moado ta obi la me mais 1 giga ibaro 1 giga do be no ku kala ndrone bu jawni wulu chela la do ma qualité bunu be wulu tse ki famia obi ka kuma o tege ka transformer à leur fin je suis un communicateur ne communication cours spécial ta communication na je suis un ancien professeur d'anglais Charnon Jay nbene ka ko linkorodi chete réseau ka kebene ka kuma ga yelema ka beto itala ayi ibisa ka ibi yara ne ka da kolongolo babu chidi awa ne ka kuma korobe fle ne ka kuma korode jogodo de be président yara la anyen ngalon teke ka président yara de soutenir o jogo de ka ne de ko de teke bli o de bana pe kuma be fle abana 6 barabla ne ka kuma propote yelema mashi bulu communication a 6 barabla bene de teke kono awa mama fana ko asimite critiquer ala kama nga numéro effacé ka biga téléphone kono na asimiye nyuma ke mbebo ka fo na ejuguma ke mbebo ka fo aywa ka fo fana transition ye baramu ke politicien ga sambi saba o make transition sans saba ye munke politicien ga sambi saba o make o temps de kele maje awane be transition ko ne de ko do fora asimi yere de ma fo transition de ko do fora asimi yere de ma nya kuma basele mbodika ne kuma fongo l'armée monte à puissance o ye tiedi ne kuma fongo Mali armée beka Mali libéré o ye tiedi anye fen foko transition beka ka betan de kele maje mais asimi yere anye ngalundo de tege ka asimi yere kodugo kundo la amne de ko anto de ngalon te tege blé ala sago au sago comprendra qui comprendra kuma bana kuy voilà sinon transition ba no la awa transition ka barata bulukai yoro minimum anyolu fo o korote ko transition mai o korote kambe fait transition ka bi parce que biga kuma o déformé di ne ka kuma te déformé go ayi ne singele be asiksi mais lesini na très bien mais classandro be takanga baranu na lafia lendo o de kundo malien ala ka hera ke mali e o bla tranquillité là nante am ka propos ategele manga video be awanyere bakumbe do fana ba fo ay anay asimi soutenir bi sina be bo abe asimi gushi o de ko so nga mo ay de unamu dendo mona ni ngalon tege dendo mona
ama ayebe deuna ma ba abula mun ka tiɲɛ de ŋa ira deuna ni ma tiɲɛ ira de na dɔrɔn akila ko diɲɛnatigɛ taabolo ye kanko di i ma dɔw b'a fɔ Segu Tunkara bɛ kan jumɛn na ils sont pas bien éduqués u t'a dɔn u ma mɔn n'a ye u t'a dɔn ko tiɲɛ de ye kan yɛrɛ ye i bɛ kan min na i bɛ tiɲɛ kan de choisi tɛ adamaden choisi adamaden tɛ ala ye adamaden tɛ jamana ye adamaden bɛ taa jamana bi to ye ala sago aw sago an bɔra kan de fɔ ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Segu Tunkara ye kuma fɔ ko ka transition soutenir tiɲɛ de don Segu Tunkara m'a fɔ k'a ye san 3 kɛ ngalontigɛ la ka transition soutenir dɛ nka propos a b'a nɔ la awa je suis très fier de ce que j'ai dit ala sago aw sago aw kan bɛn